Ni kunnafoni sɛbɛn fura nin bɛ tugu jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu ka cikan dɔ kɔ tile kelen ka kɔ o ɲɛ n'o ye ka dugukolo ni fiɲɛ dancɛw dawuli ko kura jamana fila ninnu cɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka latigɛ ye février kalo o tile 24 na. Nigeria min ye a sigiɲɔgɔn cɛ ni kilomɛtiri 1600 o ye Niger ka jagokɛ ɲɔgɔnba dɔ ye. Kalo tɛmɛnen farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO jamanaw ɲɛmɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abuja olu y'a latigɛ ka ɲangili fanba bɔ Niger jamana kan. Min ɲɛmɔgɔ tun bɛ sɔrɔdasiw minnu bolo n'olu ye jamanakuntigi sugandilen Mohamed Bazoum gɛn ka bɔ fanga la juillet kalo la san 2023. Nigeria jamanakuntigi y'a jira a ka kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ arabadon ko fiɲɛ ni dugukolo dancɛw kan ka dawuli kokura wariko jagokɛlaw ka yamaruya di kokura Niger jamana ka jatew ni nafolo minnu tun siminen ka wuli. Jamana fila ninnu ka jago dɔ daminɛna kokura ka ban kabini tile damadɔ. Kuranboli daminɛna kokura ka bɔ Nigeria ka taa Niger marsikalo daminɛ na. O kɛra sababu ye ka kurantigɛ cogo ban min tun ye nɔbila Niger kabini sɔrɔdasi nana fanga na. CEDEAO ka nin laseli nin o tɛ fɛnba ye ɲamɛ fɛ ka kɛɲɛ ni fanga ka kunnafonidi sɛbɛn dɔ ka fɔta ye ka bɔ AFP fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen.